Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبارين شريف لا تي في لا جبغو مالكونا مالكوكا فولي أني ولي ماندو أمبو تاكو أونيشي أو بلا جليما أو منو سغلينو شريف لا تي في لا وقتي بلا جلينا بي أغا واجولي كني أمي بمغو سيجدالا مين بي ويلي نيامانا أتتي بغو تباكورو أنكرا مغو أستاذ الفاضل يحيى كوني aninga fara aka kalamblo kalando bela jelinka aninga fara sigidala mogoka aninya makoroka ubela jeli fara la nyonga ka wajuli kene belebele sigi ka sani kiraka mauludu nusojali yirali hukum konnala bara imbela jelinkera desambur kalo samba fla ani muganduru konnala nyamana atete bugu tabakoro bara nunduna ne ankara mo Ostazul Fadil Sad Dumia alega blastrali kawnyi femi sorolola angaje anga nyama do fe كنا يا سر الناس جيلين بمولود كلاو بولو بنفس القرآن كو كانني أويكو مولود كان كه كونو كرا كون يربي فراكي بقى خلاص كنا يا سر السنة كما كان جيلين بي على كرا كما كان صلى الله عليه وسلم كو أي مولود كه كو كان نو يكون يربي فراكا غو فريمان ني دوني با كمارا دوني كما بيالا غو دكتور ngami fu ikalana onga sisa ibe sabali ala kama ni deux poids deux mesures no make aye wa aqimul wazna bil qisti wala tuksiru al mizan note nasu jelente ko ay mauludu ka weche qur'ane mu mebe aya kelente ko ay mauludu ke aya de be tawilu ka aya de fasari ka aya de koroke ko ni majirana ko mauludu be danga aya kelen ere qur'ane ko ay mauludu ke ote qur'ane dona ubia قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون آياتي بوي أفهمنا دكتور وعلى كذا السنة فنكما كان جيلين كلنتي كواي مولودو كي نعم كنا من مولودو ده كي كيرا بانغيران تنين أكما تنين كنغداي ويا سورة مقدو فنا بين نسوجا دولا كو كاو بيكاني جمونا كام كي كو على إيدين نويا أما أكما كم بي نعم كيرا يركما كان كواي مولودو كي دكتور مو أتي onga yi hakili singa madona am singa kuma ifra nyonga ka ambali ko nyuma ka di docteur ma docteur yala aya jelimbe wa bin nafsil qur'ani qur'ani aya baworoni ko la ko Allah taala ko qur'ani ko no ko kana mauludu ke de ngal gele aya do le fana be se ka soro ibolo aya mba yiri la ko ne ba yira ka fo kira ka mauludu manga ke o ye ga tawilu ni ga famuya o aya la nga yala aya baworoni ko la ikana aya kilinda ma ko Allah taala de kuni aya la ko kana mauludu ke docteur be ga nyini ama soro na ya soro do me na me mikoro da odo na nga para were mi nyamuke na ya soro kira ga sunna kuma kan be sallallahu alaihi wasallam ko kira di ko aka sunna kuma kana hey akona faranyo onga ga mauludu ke ko ne bangera de kada ga do bina faranyo onga go Isa bangera do bina faranyo onga go Musa bangera wa au kana faranyo onga ga mauludu ke ko ne kira bangera na be sunna la nanai on ne dalute mauludu ke ba o bolo qur'ane kono ka ka ke o koro de ko dalu de fana te akebalu bolo ka kana ke akuma ni ndoro le kele talo ni aya jele mana ko ka ke aya jele ne fana mana ko aka ke donc o to yi ga famuya isa o de kama an me miliye mina doro an ga kunɲɔgɔn kɔfɛ ne ga famuya ya yire la ala kira ye bonya min kɛ anw ye jɔyɔrɔ min bɛ a la valeur min bɛ a la tiɲɛni yɛrɛ la anw ka don dɔ kɛ bonyamasegi ye o ala kira ba ye o ni kɛli ka kan baasi t'a la t'a fɛ
ne fana ta y'a yirila de k'a fɔ a ka bon e bolo cogo min ani e y'a faamu cogo min tiɲɛni yɛrɛ la a bange ko kuma yɛrɛ de ka bon e da ma o kuma e b'i sigi k'i da bɔ a la n'o y'i ka faamuya ye t'o kan ka silamɛw ka kun ɲɔgɔn kɔfɛ waati dɔ tɛmɛra an tun bɛ nin ɲɔgɔn lagosiba ninnu na an ye tile gan ɲɔgɔn na fu fɔ diɲɛ ka wuli bɛɛ tɛ kɛ mawuludukɛla ye fɔ diɲɛ ka wuli bɛɛ tɛ kɛ mawuludukɛbali ye kuma in de bannen filɛ fo ka taa buru fiyɛ dɔw bɛ mawuludu kɛ fɔ diɲɛ ka wuli fo ka taa buru fiyɛ dɔw t'a kɛ ka d'a kan dɔnni sɔrɔ cogoyaw ni dɔnni ta cogoyaw ni istinbatu ni faamuyaw ta cogoya ni fɛnw o de b'a to an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a la wa ka fɔ ɲɔgɔn kɔ yɛrɛ ye Alahu Taala ka sunna de ye dalila o kuma kira ka fusamanciya maa tɛ se k'o fɔ k'o s'a dan na ala kira ye médecine générale de sallallahu alayhi wa sallam o de kama bi karamɔgɔ dɔw bɛ kuma a ka muɲu dama kan i ye i tɛ dɔ ta ala kira ka muɲu na ala kira tun bɛ mɔgɔw pardonner sallallahu alayhi wa sallam i t'i jija i fana ka kɛ mɔgɔ pardonnera ye i ni balima cɛ a ye juguma min k'i la yafa ma ko ala kira tun bɛ yafa mɔgɔw ma tumana min na n'a ye se sɔrɔ sinjima minnu bɛ yen ni aw tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ la a ye yafa ɲɔgɔn ma k'aw bɛ kira min nɔfɛ sallallahu alayhi wa sallam k'a kɛra o kira la ko kira yafara magankaw y'a labɔ magan don min na n'a y'i kɔfilɛ ka magan lajɛ a kasira a ko Alahu Taala ma ko nin ye duguw la dugu kanunen de ye ka na ne Mamadu yɔrɔ nka se tɛ n ye Alahu Taala ko a ma ko bɔ i ka taa innal ladhi farrada alayka al-Qur'ana laradduka ila al-mi'ad Mamadu bɔ i ka taa mɛ i segi dugu in na yan don dɔ kira bɔra ka taa ala a bɛna maga minɛ donni min kama maliyɛn anw ye kira ka tolérance bila min ka daminɛ Kayi fɔ Kidali jamana fanba ko majorité ye silamɛ ye nka est ce que anw bɛ ka min da ɲɔgɔn kan bi ɲɛnamaya kɔnɔ ala kira ye nin kɛ wa sallallahu alayhi wa sallam kira ye magankaw fara ɲɔgɔn kan a ko ya ahla Makka ma tazunnunani anni fa'ilun bikumul yawm a ye magan bɛɛ encercler o y'a sɔrɔ o y'a bila ka taa refuser la o y'a bila exil la k'a bɔ a faso la ka taa sɔrɔ minnu y'a labɔ u t'a ni faso yɛrɛwolodenya cɛ Alahu Taala y'o de fɔ ala kira ma ko wa anta hillun bi hazal balad Abu Jahali t'i ni notabuliya cɛ koyi Aba Lahab t'i ni notabuliya cɛ koyi Walid ibn Mughira t'i ni notabuliya cɛ koyi Aïs ibn Wa'il t'i ni notabuliya cɛ koyi nka Muhamadu y'i labɔ bi ni ala ye kow gulo latigɛ la bɔ i ka taa o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen walandadi kɛra kalanbulon kalanden dɔw fɛ fɛn min sɔrɔla u ka walandadi ninnu na an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ bɛɛ la kundigi de kan o ye sedil istifari ye k'ala kira sallallahu alayhi wa sallam a ko ni mɔgɔ min y'a kala k'ala ko ten n'i y'a kala tile kɔnɔ n'i fatura tile kɔnɔ k'ale ala yafari ma i ka jurumuw la ko n'i y'a kala sufɛ ko n'i fatura sufɛ k'o fana da kelen don o ye dugawu jumɛn ye o ye Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta kalaktani wa anna abduka wa anna ala ahadika wa wa'adika ma sata'atu a'udzubika min syarri ma sana'atu abu ulaka bini matika alayya wa abu bizanbi fakfirli fa innahu la yakfir zunuba illa anta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nega walanda kawaidul islam silamaya jose kamsatun durudo al-awwal afolo ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah asani aflana itau zakata sel joli asalisu asabana somra madona sungalo suni arabiu anana itau zakati zagabo akamisu aduna hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila so yijili nasibe mogomi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maudu'una yawmin hawla sira nega bi wala nabe ga kuma ala kidaka nyana mayaka a sayidina Muhammad an kuntigi Muhammad bun Abdullahi mi Abdullahi denge wa qad wilida sallallahu alaihi wasallam an kuntigi Muhammad neman kishibai abangina maka yawmul isnain tenedo yafe sani ashra min rabiul awwal doma kalo kletan flanala amal fil
sama kelesa wa kana waliduhu qad tufiya wiladati afa fatura ka ko aga bangenia wa dufina bil madinati afa janasana madina farabatuhu ummuhu abaya lamo wa ra'atuhu ba'da ummi suhaibatu aslamiyya abaga lamo ko fe suhaibatu aslamiyya lamo summa halimatu sadiya o ko fe halimatu sadiya lamo wa fi sadisati min umri ashi sanworo tufiya ummuhu aba fatula bi abuwai dugu kono wa fi kamisati wa 20 min umri mamna shi sera samu ganduruma safara fi tijarati ila shami lil sayyidati Khadija anamba Khadija voyage la kata shami jago sirala wa ba'da urju'u bi sharaini usegine ko fe kalofla tazawaja biha ayamba Khadija furu wa kana umruhu 40 sanatan o ya soramba Khadija shibe sambinanna wa umruhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam 25 sanatan o ya soran kuntigi Muhammad neman kishiba ya shibe samu gandurwa wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallaman tasliman kasiran amma ba'di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nebe kuma Qur'anere ka mina suratul humasati kala a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wailun likulli humazatin lumazat allazi jama'a malan wa addada ya asabu anna malahum aqlada. An kelen ko fe ka ala tanu ka ala barkada o ko fe ame sol chayan kuntiki ka ananga nabi nyuma Muhammad min kɛra hinɛ kana danfɛn bɛɛ lajɛlen ma sigi kun ye Muhammad min ye ale min kɛra nabi ɲumanw dafabaga ye ani cidenw ɲɛmɔgɔ ale min kɛra ala kanu ɲɔgɔn ye ka kɛ anw ka kira ye o kama an ko a ka kan manto ka ala tanu manto min n'ala y'u kɛrɛnkɛrɛn k'u kɛ ala kira manto ye an ka dɔn k'a fɔ bonya fosi t'o sanfɛ ala kira de bonya na ka tɛmɛ kira bɛɛ lajɛlen kan wa o kama ala kira mandenw fisayara ka tɛmɛ mantonw tɔw bɛɛ lajɛlen kan o kama diinɛ min ni a nana n'o ye silamɛya diinɛ ye o fana bonyana ka tɛmɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen kan i n'a fɔ ala y'o sabati an ye a ka kuranɛ kɔnɔ cogoya min na kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi ko ala kira manto ne kɛra manto la fusamantu ye manto minnu n'u bɛ ɲɔgɔn lasu ka kɛ ɲuman kɛli ka ɲɔgɔn fataniya ka bɔ juguman kɛli ma wa bɛ limaniya ni ala ye o cogoya in na o la an k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni i y'i yɛrɛ ala kira mantoya kɔnɔ i y'i yɛrɛ ala ka kanu kɔnɔ mɔgɔ sɔrɔ i ka kɛ kanu barikadabaga ye ka kɛ kanu in wale ɲuman dɔbaga ye f'i ka ala tanu ni ala kira mantoya sɔrɔli ye o kama an bɛ ala tanu ala min y'an kɛ silamɛ ye ka ala tanu ala min y'an kɛ ala kira manto ye o la ne ka bi wuladen na mawudu bɛ tɔharatu de kan n'o ye sanuya ye an ka dɔn k'a fɔ silamɛ n'a ma ye k'e y'i yɛrɛ wele k'e ye silamɛ ye ka ban a ka kan i k'i ka sanuya ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i n'a fɔ fikutigiw b'a fɔ an ɲɛna cogoya min na ko inna awwala shay'in yushibu ala al-muhallafi tashihil iman summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainuhu ko alsilamɛden ni balihuya fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ wajibiya i kan o ye i ka limaniya kɛnɛya i dusukun na limaniya kɛnɛyalen kɔfɛ i k'i ka faridamako i ka wajibimako ye k'olu ɲɛɲini k'u ɲɛdɔn o la n'o ye hukumu tɔhara ye ani hukumu solati hukumu siyami ani hukumu haji wa hukumu zakat i kan ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o la an bɛna kuma saniya yɛrɛ bɛ tila ka taa tilanyɔrɔ joli la o ye tilanyɔrɔ fila ye a fɔlɔfɔlɔ o ye tɔharatul ma'iya ye filanan ye tɔharatu turabiya ye
taharatul maya de be fɔlɔ silamɛya kɔnɔ n'o ye ji la saniyali ye saniya bɛ kɛ ni ji de ye wagati min na ni ji dɛsɛra darula kama walima ji yɛrɛ tɛ yen fiyewu saniya bɛ sɔrɔ ka kɛ ni bɔgɔ ye o la n'an ye taharatul maya fana ta k'a lajɛ an bɛna sɔrɔ fana bɛ tila ka taa tilayɔrɔ 2 la a tilayɔrɔ fɔlɔ ye jumɛn ye o ye gusulu ye n'o ye janabako ye tilayɔrɔ 2nan o ye wudugu ye n'o ye selijita ye o la ne bɛna kuma janabako de kan janaba bɛ ko kun minnu na ne bɛn'o fɔ ani janaba farida a n'a sunna o la n'an ye janaba ta k'a lajɛ janaba ye koli ye koli min alisilamɛ bɛɛ kan k'a dɔn parce que n'i y'a mɛn i ka seli bɛ minɛ o k'a sɔrɔ k'a fɔ i ka sanu fɔlɔ o la janaba bɛ ko kokun minnu na o ye kokun 6 ye fɛnba 6 min ye wajibi ye a fɔlɔfɔlɔ ni kafiri tubira ka don silamɛya la janaba ko bɛ wajibiya kan o y'a fɔlɔ ye a filanan ni mani bɔra cɛ la walima muso a kɛra i sunɔgɔbagatɔ walima a kɛra i ɲɛ yɛlɛlen damu sira kan n'i wulila janaba ko bɛ wajibiya i kan a sabanan o ye ni furu bato tɛmɛna furuɲɔgɔn 2 ni ɲɔgɔn cɛ janaba ko kɛra o 2 bɛɛ ka wajibi ye a naaninan o ye ni muso bolo donna ji la ni saniyara janaba ko bɛ wajibiya i kan a duurunan o ye ni muso min bangina ni bange joli tigɛra janaba ko kɛra i kan wajibi ye a 6nan n'o ye a laban ye o ye ni alisilamɛ fatura a ka kan a ka saniya fɔlɔ ka janaba ko ka sɔrɔ ka taa di a dabamasa ma o la janaba bɛ ko ni kunba 6 in na o la an bɛna kuma janaba farida kan n'o ye a wajibima ko ye n'i ma o kɛ janaba la dɔrɔn janaba tɛ ɲɛ an bɛna kuma o de kan faraidul gusul 4 janaba ko farida o ye 7 ye a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o ye niya ye n'o ye ŋaniya sirili ye ka ŋaniya siri ni janaba nɔgɔ ye i bɛna bɔ i la ni alabato ŋaniya ye o kɔfɛ ka ji kɛ k'i fan bɛɛ lajɛlen labɔ i ka dɔn k'a fɔ n'i ye ji suri ka ten ji ma e fan dɔ labɔ k'e taara seli ten i ka dɔn k'a fɔ i ka janaba ma ɲɛ a sabanan o ye ka ji kɛ farikolo fan bɛɛ kan k'a tereke o y'a sabanan ye a naaninan o ye k'i teliya a koli la n'i bɛ janaba ko i b'i teliya o la an bɛna janaba ko sunan na n'o ye minnu kanunen don a la n'o ye sunnatul guslu janaba ko sunan o fana ye 4 ye a fɔlɔfɔlɔ k'i tɛgɛ 2 ko fɔlɔ sinon i k'i tɛgɛ don ji kɔnɔ i k'i tɛgɛ 2 ko duguma fɔlɔ o la 2nan o ye da kucukuculi ye a sabanan o ye ji don nuna ye a 4nan o ye kulo masayali ye o la ni walanɛ ne tun bɛ ne bolo ka di alisilamɛw ma o kara an b'an ka ustaz fo n'o ye ustaz Yaya ye ale de kɛra sababu ɲuman ye an ye kalanbulon dayɛlɛnnen don madrasatu sabilina o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen folikan ni tanukan ni waleɲumandɔnkɛ caman kɛra fɛn min sɔrɔla olu la an ka jɛ an ka ɲɛmada o fɛ nana yalasa an bɛ se ka nin mawludi in kɛ cogo min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo siga tɛ foli la o bɛɛ ye foli laminɛ anw b'a fɔ n ko anw de gagné na wallahi parce que n'i ma ɲɛ k'i bɛ ala ɲini n'i ma tɛmɛ ni kira fɛ i t'a sɔrɔ siga foyi t'a la o tuma ni kɛnɛ in ɲɛnamayara ka karamɔgɔbaw ye kɛnɛ in kan yan wallahi anw b'a fɔ anw de kɛra kunnadiyaw ye anw de kɛra maa kunnadiyalen ye wallahi siga anw kɛra maa ye maa minnu bɛ fara kira ka jamakulu ka kisi nɛɛma kira ye siga t'a la anw b'a fɔ anw ye ala sɔrɔ ka ban wallahi tuma an bɛ an balakaw fo wallahi siga t'a la olu hakilila bɔra olu minnu na wallahi ka se anw cɛw ma ka bonya d'an kɔrɔ siga t'a la an balimakɛ fɛn fɛn bɛ yen sigida in kɔnɔna na mɔgɔw fɛn fɛn dɔrɔmɛ 1 bɔ a la an b'a fɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen sara kɛ alijinɛ ye amin minnu bɛ kɛnɛ in kan an tɛ mɔgɔ sara sɔrɔ ala de bɛ se ka bɛɛ sara siga foyi t'a la maa fɛn fɛn nana nin waajuli in na wallahi an b'a fɔ ala ɲɛna ala k'a kɛ dɔrɔlɔya ka bɛɛ lajɛlen ka aju wuli amin an b'a fɔ ala k'a kɛ ka jamana basuma amin tɔɔrɔ mun bɛ jamana kɔnɔ ala k'a yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ amin gɛnnajugu minnu ɲɛsinnen don a ma yara bɛɛ ma ala k'an sew la amin ala ka jamana ja amin ala ka sigi ja amin kɛnɛ mun sigilen filɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kuncɛ hɛrɛ la amin minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na an b'a ɲini ala fɛ ala ka sigi n'u yɛrɛ ɲuman ye ka to ka jamaw ɲuman sɔrɔ ye a kɛ to bɛ nin kan sallallahu muso a n'aw den a n'aw ba ka bɔ Sabinajɛya la Mayiga n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso aw bɛɛ ni baraji o kɔfɛ n bɛ an ka Malenba in fo
n'o ye Ustaz Yaya Kone n'ale de ye musow fara ɲɔgɔn kan k'an bɔ dibi la k'an ka kalan kalanyɔrɔ dayɛlɛlen don muso bɛɛ lajɛlen Bambayara muso bɛɛ lajɛlen kalanyɔrɔ dayɛlɛlen don a bɛɛ lajɛlen denmisɛn kalan fana bɛ yen faranko arabu bɛɛ ka taa ni den ye. An ka foli belebele bɛ an ka karamɔgɔw ye minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na an ka kɛnɛ diya an bolo. N ka foli bɛ Yaya n'a ka kalandenw ye n ka foli bɛ n yɛrɛ ka association mɔgɔw ye ani ni muso minnu ye sɛgɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ ka baara in na n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ce u ni baraji. N ka foli b'an furucɛw ye n'olu kun tɛ an ka ko in kun tɛ ɲɛ an bolo k'u ni ce u ni baraji Ala k'u bɛɛ sara. An baden silamɛw cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ an b'a fɔ aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala barakatu. Wa alaikum salam. Kuma janti ni n'a fɔ modérateur y'a fɔ cogo min na ko miniti 1 ni seconde damadɔ. Anw tɛ se ka kuma nin kɛnɛ kan kosɛbɛ ka kɛ sababu ye nisɔndiya kala min n'a tuguna ɲamakɔrɔ a yelen nana bɔ yan nɔ bi n'o ye Tabakɔrɔ ye. Allahu akbar. Yaya Kone an bɛ se k'a fɔ Ala ka ciden don ka to funangɛniya la ka ni ɲɔgɔnna baara daminɛ vraiment an b'a fɔ a bɛ Ala ka baara la a sen dalen bɛ kira sen na n'o la kisi ni nɛɛma b'a ye. Yaya Kone an ka sigida la ka denmisɛnnin tɔn k'a sigi an ka misiri kɔnɔ k'a ɲɛnamaya ka mawuludi k'a ɲɛnamaya ka Rajaba kalo k'a ɲɛnamaya an ka misiri la a dabɔra an ka denmisɛnnin tɔn ninnu fɛ. Yaya Kone ye o cɛba dɔ ye. N'o bɔra ka na nin sigida la ka na ni ɲɔgɔnna kɛ o t'i bala anw na an sigilen bɛ n'a ye wa an bɛ barikada kɛ. A ye kala min tugu halisa Ala ka kala minɛ Ala ka duga ka taa ka yelen bonya ka taa nin fɛ. Alimami ma yan sɔrɔ sinon a kun ka d'an ye ɲɛmakɔrɔ faraninda misiri a cɛ a n'a muso u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan mais fariganin bɛ alimami na a ma yan sɔrɔ mais a y'a wasa don cɛ ani musow la sotarama kelen ka na foli kɛ Yaya la u k'a dɔn k'a fɔ Yaya bɔra yɔrɔ min na ani silamɛya bɔra yen a nana aw minnu fɛ yan n'a nana ni ɲɔgɔnna baara kɛ kun foyi t'anw ye kunkɔrɔda kɔ. Donc kuma wɛrɛ ta an fɛ an bɛ dugawu kɛ kɛnɛ min sigilen filɛ nin Ala ka nin k'a fɔlɔ ye nin kana k'a laban ye. Ya Rabiya ale ye kalanbolo min sigi sen kan Ya Rabiya Ala ka kalanbolo ni Ala k'a taa ɲɛfɛ. An ka jamana yira Ala la ya Rabbi an b'a ɲini Ala fɛ jamana ye Ala k'a kolo suma fitinɛ min b'a kɔnɔ ya Rabbi Ala k'a fitinɛ ɲɔni hakilisigi tɛ Mali dugu mun na ya Rabbi Ala ka hakilisigiw nati. O la an bɛ an karamɔgɔw fo minnu ye bɔ mikoro kɔrɔ k'a di gɛribukɛ ma an jɔlen bɛ nin yɔrɔ in na an karamɔgɔw tɔgɔ la ani an balimakɛ ani an baarakɛɲɔgɔn a bɛ yafa ma koyi ani an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Sulemani Berete di kabako gɛribu karamɔgɔ min bɛ Ala ta fɔ a ti tamakiya a ti yɛrɛyɛrɛ a ti siran an jɔlen bɛ ale tɔgɔ la ni jɔyɔrɔ in na o la an bɛ foli de kɛ an balimakɛ ye ka dugawu k'a ye denmisɛnnin don an yɛrɛ denmisɛnnin ye makɔrɔba si bɛ Ala bolo ya Rabbi Ala k'a d'an n'a ma silamɛw an bɛɛ b'a dɔn denmisɛnnin mana Ala ko minɛ a kumaw ka ca tuma dɔ la n'i ye arapɛriya daminɛ mɔgɔw bɛ se k'i waleɲuman dɔn u b'i financer nka ni denmisɛnnin min y'a ka denmisɛnya don Ala ko la k'a yɛrɛ feere Ala ma an b'a dɔn an bɛ jamana laban min na i b'i sigi ni tɔgɔcɛn bɛɛ ye i b'i sigi ni lebu bɛɛ ye nka denmisɛnnin min y'i kɔ don o bɛɛ la k'a ka ɲɛnamaya bɛn dawa ma ka jɔn wele ka taa Ala ma silamɛw o kan ka dɛmɛ o denmisɛnnin o kan ka financer o la an b'a ɲini Ala fɛ a sen bɛ jɔyɔrɔ min na ya Rabbi Ala k'a ta fanga d'an n'a ma. An b'a fɔ Ala ni ce an b'a fɔ Ala ni ce donc Ala de ka kan ni foli ye ale de ye hinɛ ale de ye hinɛ lɔgɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi mawludu in
min sigira nin quartier in kɔnɔ Tabakɔrɔ yan musow cɛw kumana bɛɛ kumana mais an ka da la dɔrɔn mawludu in sigikun ye mun ye an yɛrɛ musow ta yara mun ye donc munna an ma kira ye o mais kira kun ye mawludu kɛ mais an m'a ye an y'a ye an karamɔgɔw o ye jɔn ye min y'an sababu ɲuman ye Bahauddin, Kamaluddin, Surafuddin, Asid, Sharif, Usman, Madan, Haidara, Bastante ani Bamarante. Ale min kɛra diɲɛ jigi ye ka kɛ lahara yɛrɛ jigi ye. Ni min ko k'i ma sɔn ne ka kuma i ma ko a kɛra lahara jigi ye. Ni bɔra mikro da la i ka ɲininka n b'a dalilu da i tigɛ. Donc munna musow ka disa biri disa kun bɛ kuranɛ kɔnɔ koyi mais bɛɛ ma ko a kan ale de nana ta k'a fɔ ko muso ka kan ni disa biri o la an b'a fɔ yan sija ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'a d'an n'a ma a ka denbaya n'an ka denbaya Ala k'a kɔlɔsi. An bɛ tila an bɛ yan musobaw fo min kɛra sababu ye ka an se yan o ye Awa Konate an b'a fo k'a barikada ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ ani an balimakɛ Suleiman Ya Kone o Konelaka don ni Konelaka ɲɛna a tɛ balan na i b'a sɔrɔ a ba ye Tarawele ou bien a muso ye Tarawele. O le na Konelaka ɲɛna a kɛra silamɛ a tɛ balan na n'o tɛ fɛn in kun b'olu de bolo olu de kun ye bamananw ye olu ni Kulubalilakaw o la muso tan ka dɔgɔ ni mɔgɔ kan ka kira ka anniversaire kɛ k'a ka mawludu kɛ musow an de kan k'a kɛ donc kira bangeni de musow yɛrɛ bɔra dunya juru la. N'o tɛ ni muso kun bangena u kun b'a ɲarama su don de ko mun kama k'a tɛ se kɛlɛkɛ banburu kɔrɔ k'a bɛna faso ni bulon mari mais kira nalen o de y'a kɛ sanu ye k'an kɛ lulu ye k'an kɛ marjana ye ka bonya di muso o la muso n'a fɔra ko an ka tila ka mawludu kɛ an bɛ wari bɔ. Mais ya muso n b'aw ɲininka dakun ye kelen an n'aw cɛw cɛ bɛ cogo di sokɔnɔna ka ɲi wa mawludu ka ɲi dɛ mais aw n'aw cɛw ka hakɛ ka ɲi sokɔnɔna tilennen don wa sinaw ni ɲɔgɔn cɛ aw tilennen don ɲɔgɔn ma wa musow n'o de fɔ n ko waati koronnen don. N'o tɛ muso ka walanda bɛ mɔgɔ min bolo o ye ni a ta ye madame Sidibe kɔni ne de b'a di musow ma wa u bɛ tile fana u bɛ cɛ bonya kɛ. Silamɛw an bɛ masaba in tanu bi sigi in na Tabakɔrɔ yan Bamaya an karamɔgɔ an'an kanuɲɔgɔn an'an baaraɲɔgɔn Yaya Kone sababu a n'a sigiɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ kɛnɛ in wasara kosɛbɛ nka waati min b'an bolo waati in ka dɔgɔ kosɛbɛ wa an yɛrɛ tɛna se ka don kuma yɛrɛ kɔnɔ tuguni sabula waati banna nka o n'a ta bɛɛ an b'a fɔ aw ye alhamdulillah alakira ko sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a tɛ se ka fɔ ka se a dan na tuma min na Allahu ta'ala b'a fɔ an ye alikuranɛ kɔnɔna na وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وكان قاتو أنغان غسيغا على كراكو كمولدو كفتي آية ورلاني أنكرمغو يافنو أنكرمغو باي أساد ساد دميا
kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu ni ala ga hine na ga fusamantiya ko an nyagari ala ga fusamantiya ani ala ga hine ani ala ga magari ubeti ma ala kira de ka wa sallallahu ta'ala alaihi wasallam ala kira mi Allah ta'ala sona ka ale de ci kan sama gabo janeme digen dala kanam bla aljine digen dala ulama fo abarka kene wasara sabla ni kene min flen yeni be kramogo gere gere wi kramogo ni almadu ulama bo gere gere de frale mi nyonga ya ula maba o de be maba do na maba o te maniti maba do wa mani era tiga maba buyi ye tamashe nyumai tamashe mi na ba nyagari kosme ulama fa alhamdulillah an wasalendo ni ya wati bela jenena chuga bela jenena ulama ala deli sigingara herela ala ka wuli herela sanwarela ala ka fara an shika wata malen ko fe ka boy an karamo Ustadul Fadil Yahya Kone ale yɛrɛ min ye kalanbulon intigi ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ ale min bolo a ye dakurunya fila bilasirali kɛ ani ka foli ni dugawu don kɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛn min sɔrɔlu la an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ وسلم على من فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في العلم ولا كرم ثم الصلاة والسلام على حبيب المصطفى سيدي وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أيها الحضور الكرام نلتقي اليوم في هذه المناسبة العطرية لذكرى مولد النبي الشريف لنذكر سيرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أمي الله سبحانه وتعالى فوق على بركة ألمي نمي كدا يواتيمي أبوك أبا سغولا ألمي كو بلا جنين لا تكتشون نما أبي علي ألمي مبلو أغفوي كلن سرينتي دانفين دونغا سيلا فعال لما يريد ولا يخاف عقباها الذي مساي من كدا يا أبوك أكلن كوفي كوندرانتي أني دانفين كي أمان سمع والله سبحانه وتعالى من يتوكل عليه افتفى نما مي يسمع الله منا نبي وسا نما نكشي يمون الله سبحانه وتعالى في أقول كدام فينا سوينا مكانه محمد صلى الله عليه وسلم أنا صدقه وأنا كصحابه أنا ما هو ما نوتولا كرا تونيولا نيوما كليه فقط أسيلارا جودوما كرا مينا يدام فين بلا جنين داني جوكو نيوماي كرا مينا يدام فين بلا جنين دان جوكو نيوماي فما الله سبحانه وتعالى ننا فأني كورونا كوننا وإنك لا على خلق عظيم محمد سقفي تعالى ني على يدان كي جوغني كي دان جوغو فينني ولا امي الله سبحانه وتعالى تانوني اويه كلا بركدا وتمني كوفي امي فوليك نبا بلا جني كفا بلا جني مع السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله كو شريف موسى اسراني امي الله ديلي ابولا كديمه على هيرلا على كاسيغا كديمه على هيرلا ajala maminye olu tay konye amaja mamiye olu tay konye sabla ni selibe wole mashite ya mi fatogo be fo mi mo ketogo be fo temi togo be fo di alakra muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyid al-awwalin wal akhirin imam al-muttaqin kiraj men godo kirami mbey ni mama yi bato ka bato nyana ni betay aka sujuru nyana ni betay aka heji nyana ni betay abi sara ala ni bey abi ala doni bey abi ala feni bey wa ala reba feni bela jene ay ala bato kat ma danfen bela jene ka fa ma ala ko ma korona kono wa in kana lirrahmani waladun fa anna awwal al-abidin no yasro danfet mi ala subhanahu wa ta'ala bulu qalat misaka dotta ka denye akon mi kira muhammad sallallahu alaihi wasallam kontu me ke adenye wala wala karabay nan bela jene nyon soro wakerenga amma foko anya ke anyere ye ala kara koyo de ni mami ake ado yake ire ye sabla e yake abika ke ima ke abika ke wala ni ire yake be utela ele kanga ala foko ala subhanahu wa ta'ala barkada ka don ka fo ala yi fara jokuna duka namngele ya utemene ko fe ame folike kuma do la wakati tuwa kama bi wajulu be gele akosobe me alla dana mauka fara nyogonga ni duskun kelenye duskumi hashidate duskumina dusumi nafigate duskumina duskumi juguyate duskumina ko lo kana fara nyogonga kala subhanahu wa ta'ala barkada siga foy ta'ala amba donc fa ala bo do jabi wala me do jabi keneka wala adamade ala ba fanje korona konnana inna ja'alna kulla shay'in sabab fattabi sababa ako fengo fene ala subhanahu wa ta'ala sababu kala ko kana nyine sababu ko
wala ala folen ko fe ka ala barkada ka nemani kishigala nyini ala fe ako ke dan fe na so herema kan no ye muhammad sallallahu alaihi wasallam ame an baw fo ka an faw fo ka an jenyogon fo ka an karamogo fo kira ba fanye man la yashkuri nasa la yashkuri la kama ka mama masaka mau barkada o tigila mo tsiga ala yere barkada ulla ni me mami be kwate ma barkada no ye hashiriye ni ya asmane lahara dron o ba so ani jana meleka no be nyona ami ala dele ala kana fara hashiru kan amina bama ya chena muso ku barkada bama ya chew barkada ka muso ku barkada kalande ku fo ku barkada ka fuku ni chew yere bama ya chew ku fo ku barkada ka fuku ni chew yere sablo yo fengo fenge u ya ku yere di kira sallallahu alaihi wasallam aba fanye akwa adamade foi ta adamade foni min bara wala subhanahu wa ta'ala bina bela jenin saraka ketala Allahu akbar iga ketala wala ni keta ubola kuda kuma dole mami ngara nyuma ngara ella fi alendo ngani mami ngara juguma ngara ado ko de bonetigi amala subhanahu wa ta'ala diala kan nyuma ngara amina ya fa amina ka jeunesse président fo wala président no ye tigan sangare ka amba ananga kalamlo nyama no ye tanti umma maiga ka fo ka barkada ka kalanem bela jenen fo atogola association muso ka association bama atogola no ye madame sangare anaka jamawlu ka bela jenen fo ko barkada no bolay maminu yere tayne do tay kana siga fiyo bamana ibe klio ibe yere suma koro we mado de ka suma nyini ne o suma mi nyini ka bla ikisi o koro sura kana maka kana nyaga yere la yere ti fuyi ay eti fuyi ibe yere suma koro we mado de ka suma gilane ke bla o koro suna yere te wallahi ne te skay wala ambe an fafo wallahi o fude no ye imam Kulubali Burama Kulubali wallahi ama afo ni kenenka afude aye mami nchi noe tonton Muruba jaraye ka afo ni kenenka wallahi na kanyama korka bela jini fo nyama korto na mbaw chama mbeya wallahi me folikuye de kalande chama mbeya awo muntula ka ubiya ku fo ku barkada na jala koro jikaw tumbeya no ne baraka yo ku fo ku barkada inshallah ne rabadi umbali maw na ben kenen kan wallahi ka damina an koro kala no ya an koro ka korobay burama kona ben kenen kan wallahi ata se abura muso na deuma wala me kuma nyongori inshallah ka foli ke deme bagawe ka foli ke ambali mawye balmaw kala subhanahu wa ta'ala deli awo sabali la ala kan ga sabali joni amina ne faw ne baw wallahi ni ayi ni kenen kan sabali yansiya an sabali ko be ban ay wallahi ko be ban nan sona ka sabali amma ko be mina jina lahara wallahi ma soro Allahu akbar an ga mi sangare biya ka fuka barkada am ala deli shijani kenen la bango nyuma ala ko dana ma dola ma ite ma do kuma da ni ma be nyonga kuma wani distance nara ibe adama den no ka do adama den yere ma mi wallahi sabali amo nyini bela jene fe wallahi am Allah subhanahu wa ta'ala deli inshallah sanwara mawludu wala ko jira anna alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah do wunyina chama nana wallahi ambalama do be franci oye wole ka ke ko do ku yo ka do nga papier ko la wallahi msoroba chama be aminu e bonyaw blaka na ko do ko do nga papier ko la ni wakati na no ya ngam sorobay no ye madame Kulubali Awa Jabate ni mo be usazi ya kone don ibadon kuma dola mama be usazi ya kone don ni msoroba ibadon ni wakati na abe Paris aka do nyini chika ya nsoro kuma mina ni mawludu kuma folai ako ni ya le taye ni ya le kungoye ako ya kone be jiya kokola ala kola akumbala Allahu akbar aye bunya oke aye fini min flen kana ni aye ni fini chima wa soro fini chama nana ni yoro ina memba fo mbatoma no ya Aminata madame Compaoré o yembatoma
bamaya kono ma folo mi fini dia ko karsa ni do ga ke mawludu fini o ale de nyina ma e jigiya de ni yoraina ma afo ka afuruke fo mama masaka mau barkada wallahi tisaka ala barkada do kan na folo nyini ya luba nyini ka do ala kola ni wakati na atme pare yana sasa masine mawludu ay min do ala be million kelembo ay mishi fladi ko di ala karama akone ma akoko ka to mawludu karala kale marché muso ka be 2 millions bo nengo mimi ko fe ngo ajan 2 milliards ke shima jurudu ala kara fala kara ka juru sara sallallahu alaihi wasallam wala ala karama fo ako Allahu al-mu'ti wa anna al-qasim ako ala de badi me ko ateklani ala kara ko sallallahu alaihi wasallam ay ala badi nga ala kara wallahi atekla ala kara ko sabla ala ti foyi ka ala kara nyinema muhammad rasul wala ama fo ka barkada inshallah adama de tono de suno mani fi be ka tamate la adama de tono de wala me bela jene fo ka anga sisoko ka fo na furumso ka bamaya chena muso bela jene fo ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ben ala ko sabatini sigida ina amina ben ala ka sabatini sigida ina amina ben ala ka sabatini sigida ina amina ko fe nyama ko ka mbaw be ya madame Dramé no ye mfa ala ka jinala amina Dramé ma chesri limba wallahi ni wakati na mi do ni mawlu ka jama bela jene fe anga almami no ye jage trawle nyama ko ni wakati na mangene inshallah ani misri mauma nu mangene ni yoro ina ne ba nyini bamaya chana musofe anga do ku ye inshallah sabla adamadi kana son chini ka kana son kunu ka boy kono ay kana son kunu ka kana son fiyo ka ke fitri wale wala mi ala di ala kana ke fitri wale ka Allah subhanahu wa ta'ala dire jurumu ya fala ko no anye amina mama bola ka so kanaya ami ala deri ala ka bela jeni sigini heray amina ka fo pare no e muktar ketay ka fo na e wajuru bakele ngani duma ko lon sanfe ale de anga pare Allahu akbar fo kata minga fo kata si Allah subhanahu wa ta'ala ka sagoma domina Allahu akbar sabla adama de ako shetana de ma ka sheko te mamina shetana de ma ka karamo te mamina wallahi ama Allah subhanahu wa ta'ala de la kan shi karamo danya amina ka anje nyogon fo no yendenge anaka maw ustaz Berté inshallah ka fo ka barkada Badruddin Samake an karamo anan kalanga nyogo anan wajuru ka nyogo inshallah tani yere la wati koron kama mikoro masaka dama wallahi ama fo ka barkada ka déplacement la agib so to mambe ya ame do kai inshallah kala subhanahu wa ta'ala dire cijani kenna la bango nyumala ko dama amin ustaz jire ka fo ka barkada Usman Kuyate wallahi ka bela jene fo ka barkada kala subhanahu wa ta'ala deli sanchama bi ala bulala ko jira ana o temelen ko fe ka boy an kuma galamanin tegu ko yere labe ba je kulula fami soro lolula an je an wolu sheri an ɲɔgɔn fɛ bi an nana mawludu kɛnɛ kan ni soja kɛnɛ don ka ala fo ka ala waleɲuman dɔ ka ala barikada ni kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o dili ni manto in ma ka manto in fisa n'a ye sabula kira de nana kana ala ka laɲini min bɛ adamadenya la adamadenw ka se u ka dafalenya ma jogo la ani ala dɔn na ani u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la dilanni fɛn o fɛn bɛ kira de nana o walanda di an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ni o kira dili o de y'an se yan an ka parrain tɔgɔ la a ko ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛ in sigibagaw minnu kɛra sababu ɲuman ye ka kɛnɛ in sigi sen kan an ba minnu farala ɲɔgɔn kan ka an karamɔgɔ dɛmɛ n'o ye Ustaz Yaya Kone ka nin kɛnɛ in sigi k'u bɛɛ lajɛlen fo ka ala deli san caman bɛ ala bolo yarabi ala k'o yira an na siga t'a la mawludu de événement ye silamɛ bolo ni a kɛra kira ka laɲini bɛ sabati sabula mɔgɔw bɛ kira dɔn mawludu kɛnɛw de kan ka kira jogobaw ta k'a ladege mawludu kɛnɛw de kan an bɛ ala deli ala ka san caman yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزيد وبارك ومجد وكرم على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا القول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما الله سبحانه وتعالى فوق على بركة نما نكشي كوينا الله سبحانه وتعالى في أكو قدام في هنا سؤال ما كانوا محمد صلى الله عليه وسلم
ani aso dingo ani maaw ma no tugula kira tugula ni ɲumanya kɛli ye fo ka taa se lahara jɔdon ma k'Alahu subhanahu wa taala deli ne ni aw ala k'a fara ɲumankɛlaw kan alhamdulilahi rabbil alamin bi ye donba ye an bolo alhamdulilahi rabbil alamin don min bɛ n'a ɲɔgɔn man ca bi an bɛ samedi la n'o bɛnna le 20 décembre 2025 Bamako commune 6 kɔnɔna na n'o ye ɲamana Atizebugu Tabakɔrɔ ka bɛn ni mawuluduba ye min organisé la ɲamana dugumakolo sanfɛ yan ka bɛn ni kalandenw n'o ye alimarikazu sabilu naja n'o ye marikazu sabilu naja ye a bolofara min bɛ Bamako yan kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma a bolofara min bɛ ɲamana Atizebugu la yan a musow ka kalanbulon o de jɛna ka ni mawuludu in ka fara ɲɔgɔn kan sɔgɔma joona in na an jɛna ka fara ɲɔgɔn kan an ye yasini jigi kunufaya kun na n'o ye 236 an y'o kɛ sɔgɔmada in na ko hinɛ ko lase Alahu subhanahu wa taala Ala ko hinɛ lase taba bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma anw yɛrɛ an faw olu minnu fatula ka bɛ ye kabini 2010 le 14 10e mois 2010 a kɛla Côte d'Ivoire dugumakolo sanfɛ sɔgɔma joona in na an jɛna ka fara ɲɔgɔn kan ka yasini kalan ale ni bɛnbagatɔ bɛɛ lajɛlen kuma dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen bolo fana ma duwawu in kɛrɛnkɛrɛnna fana n'an ka seyida ye n'an ka musokɔrɔba ɲuman ye n'o y'an muso ɲuman ye n'o ye Aja Basitan Tarawele n'o de kɛla sababu ye ka Seyid Al-Sharif Al-Usman Al-Madan Haidara k'o de natigi dugumakolo in sanfɛ ni bi ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'o o lɔnhɔrɔma la Usman Sharif Madan Haidara al-yawma asba kal-ghayth alakara sallallahu alaihi wasallam a tun b'o de fɔ ko Abubakar kal-ghayth nafa aynama waqa a ko Abubakar bɛ komi sankisɛ ko a bɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ nafa kɛ wa bi kuma dɔ la maa min bɛ yen i ye Seyid Sharif Usman Madan Haidara i y'a tɔgɔ mɛn i m'a tɔgɔ mɛn kuma dɔ la a ye nafa dɔ ɲɛ i ka du kɔnɔ kuma dɔ la ka sɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn o de la an ye duwawu in an y'a kɛrɛnkɛrɛn kuma dɔ la fana k'a kɛrɛnkɛrɛn a ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Bahame Haidara kanuɲɔgɔn an ka sherifu a kanuɲɔgɔn a n'a ka cɛkɔrɔba min fatula Kayi ni wagati in na an ye duwawu in fana kɛrɛnkɛrɛn k'a k'a ye k'a kɛrɛnkɛrɛn fana k'a kɛ jamana ye jamana in an bɛ Alahu subhanahu wa taala deli Ala k'a bɔ o de kɛra baara in kunfɔlɔ ye sɔgɔmada in na o la wulada in na an jɛna ka na fara ɲɔgɔn kan ka na mawuludu kɛnɛ basigi Tabakɔrɔ Atizebugu o balontan dolanba in kan mawuludu in a bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen a tun bɛ an ka musokɔrɔba n'o ye Aja Awa Madame Kulibali Awa Jabate ni wagati in na fo Paris an bɛ duwawu k'a ye kuma dɔ la ni wagati in na a fari ma da la kosɛbɛ an bɛ Ala deli ni Ala kɛra bonya ni Ala kɛra hɔrɔma ye yarabi Ala ka lafiya di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma a denfa o tun ye an ka sheku ye n'an karamɔgɔ ani an ka ustazu min kɛla an fɛ n'a y'an kanu Alahu subhanahu wa taala kama n'o ye Alhaj Sheikh Muktar Keita Kabaɲamakɔrɔ o de ye kɛnɛ ye o de tun y'a parrain ye alhamdulilahi rabbil alamin aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye cɛw bɔla musow bɔla balimasɔrɔw bɔla kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma ani min jɔnni filɛ nin ye n'o ye an badenkɛ ye n'o ye Alustaz Ahmad Siribe an b'a fɔ k'a barikada ale de kɛra sababu ye a ka cɛkɔrɔba de kɛra sababu ye ka na ni anw ye ni dugumakolo in sanfɛ n'o ye Mali ye sinon an bɛɛ bangela Côte d'Ivoire dugumakolo sanfɛ mais an ka Mali sɔrɔ n'o ye 2005 ye cɛkɔrɔba in kɛlɛ gannen wagati a sɔnna ka ja ni kɔ ka ja ka nafolo kɔ ka na an ta ka na an bila ni dugumakolo in sanfɛ ko an kana kalan kɛ kalan jumɛn ko don n'o ye Ala ko kalan ye a ye sɛgɛn min kɛ a ye risiki min ta o de jaabi filɛ nin ye bi o de jaabi filɛ nin jama in ye o de la n y'o de fɔ n ka wajulu kɔnɔna na n ko adamaden n'i yɛrɛ ye kɛnɛ kan a dɔn k'a fɔ o ye dɔ ka kɛnɛ dilannen ye o la an bɛ kɛnɛ min kan nin wagati in na o ye an faw an'an baw an'an karamɔgɔw olu ye sɛgɛn minnu kɛ anw de filɛ olu de kɛnɛ kan nin ye alhamdulilayi nin yɔrɔ in na an bɛ Sabilinaja ye an b'a karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Sabilinaja ye a bolofara min bɛ Bamakɔ yan min bɛ Muntugu la min bɛ Tabakɔrɔ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nka anw tɛ ɲinɛ sabula Alakira b'a fɔ an ye man la yashkuri nasa la yashkuri la maa ma se ka maaw barikada o tigilamɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka Ala barikada an karamɔgɔ an ka sheku an ɲɛjɔyɔrɔ n'o ye Al-Ustaz Idris Banse nin wagati in na fɔ Côte d'Ivoire dugumakolo sanfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ye sabula bi anw ka se ka kɛ wajulukɛla ye bi anw ka se ka kɛ karamɔgɔ ye a sababu ye ale de ye an bɛ Ala deli a n'a ka denbaya sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala ka an yɛrɛw Ala ka an kɛ kalanden ɲumanw ye an balima minnu bɛ yen n'o ye Sabilinaja kalanden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ka daminɛ Côte d'Ivoire ka na Burkina ka na Bamako ka na Mali la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'Alahu subhanahu wa taala deli Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen an tɛ bɔ an ka kuma na fiyewu fɔ an b'an ka sheku fo n'o y'an ɲɛjɔrɔ ye a Seyid Al-Sharif Al-Usman Al-Madan Haidara sija ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o di a ma nin y'an ka mawulud nin y'a premier édition ye an bɛ Alahu subhanahu wa taala deli édition caman bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na maa maa ye dɔrɔmɛ kelen bɔ nin ko in na an bɛ Alahu subhanahu wa taala deli Ala ka bɛɛ lajɛlen bila a ka mizani na an tɛ bɔ kuma na fiyewu fɔ an ka musow fo
n'o ye bamaya musow ye an b'u fo k'u barikada n'o ye Sabilanjɛ kalanbolo musow ye an b'u fo k'u barikada Umu Mayiga Madame Mayiga Umu Mayiga a n'a ka jama an b'u fo k'u barikada k'Alahu subahanahu wa taala deli dɔnni nafama Ala ko o kalifa an bɛɛ lajɛlen na an bɛ sigida min n'o ye bamaya ye an bɛ Ala deli sigida in Ala k'a sabati Ala ka barika don a la sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o da an bɛɛ lajɛlen ma k'Alahu subahanahu wa taala yɛrɛ deli télé Cherifila ye télé Cherifila ladira min b'u ka baara kɔnɔna na sayesi min b'u ka baara kɔnɔna na adala min b'u ka baara kɔnɔna na an bɛ Alahu subahanahu wa taala deli Ala ka o simaya Ala k'u mɛn jamanadenw kɔrɔ u bɛ ka kunnafoni gɛrɛgɛrɛ minnu d'a ma Ala k'u mɛn jamanadenw kunnafoni na an bɛ wudu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka ansɔrɔdini maa bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ yan Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma an karamɔgɔ n'o ye Alustaz Idriss Banse n'o ye ansɔri karamɔgɔ cɛba ye bi Côte d'Ivoire kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma Subere mara kɔnɔna na n'o ye ɲɛgo ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a sɛgɛrɛ ka ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ kalanden minnu b'a bolo a bɛ fɛ ka kɛ cogoya min yarabi Ala k'o kɛ ten k'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo an'an karamɔgɔ wɛrɛ minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na an b'u fo k'a fɔ k'u m'u tɔ to k'a fɔ nin de ye silamɛya ye k'a fɔ nin de ye balimaya ye k'a fɔ nin de ye tilennenya ye Alahu subahanahu wa taala a ko minnu misaliya k'o de ye i n'a fɔ komi soba kelen so n'a bɛ jɔ a mako bɛ siman na a mako bɛ nɛgɛ la a mako bɛ bɛlɛ la silamɛya kan ka kɛ ten de nka silamɛya man ɲi ka kɛ hasiriya ye silamɛya man ɲi ka kɛ juguya ye silamɛya man ɲi ka kɛ fadenya ye kira sallallahu alaihi wasallam an m'o ye alakira la an bɛ maa min nɔfɛ n'o ye alakira ye alakira yafala bɛɛ lajɛlen ma an y'o fɔ an ka waju kɔnɔna na n ko alakira tuma min na a jugu u y'a tɔɔrɔ k'a sɛgɛrɛ alakira yafal'u ma wa a ye hɛrɛ k'u ye wa an ka bɛn an ka kelenya an b'o n'o de ɲinina an bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ Alahu subahanahu wa taala deli Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye nin yɔrɔ in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ye an ka groupement de leader ye jeunesse groupement leader kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma an ka président n'o ye an kɔrɔkɛ kɔrɔba ye Cheikh Ahmadu Tidiane Diallo yan fɔ Torokɔrɔbugu sabula an ka Cherifila sɔrɔ a sababu ɲuman ale fana ale de y'an ka président ye an bɛ Ala deli sijan ni kɛnɛya Ala k'o d'an ma a jɛɲɔgɔn n'o y'a filani teri ye n'o y'a tɔgɔma ye n'o ye a Cheikh Ahmed Tidiane Haidara an bɛ Alahu subahanahu wa taala deli sijan ni kɛnɛya Ala k'o d'an ma a bɛ jama min ɲɛfɛ jama ta fanga Ala k'o d'a ma Ala ka juguw dɛsɛ Ala ka juguw malo Ala ka barika don an na Ala ka barika don an na si la wa akhiri da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin an baden Cherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔ o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen don Cherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye Bamako Ɲamana ATT-bugu Tabakɔrɔ an karamɔgɔ Ustazul Fadil Yahya Koni ani ka fara a ka kalanbulon kalandenw bɛɛ lajɛlen kan u farala ɲɔgɔn kan ka wajuli kɛnɛ min sigi ka sanga ni kira ka bangeni nusɔjali yirali ye nin tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ duwawu minnu donna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnandi ye ka kumakan ninnu waleya baara ninnu tɛ taa musakaw kɔ a musakaw bɔra yɔrɔ minnu na Ala ka a ɲɔgɔnna caman bila a nɔ la k'a ɲini Ala fɛ an ka jamana n'o ye Mali ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ Ala k'o don jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Ala kun y'aw garisɛgɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira ala kira ya Mamado, Takiyullahi Mamado.